sɔrɔ olu bɛ se kuma na o la nin bɛɛ bɛ a yira dɔrɔn Haidara Ala y'a sɔn a bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye hali sisan Ala ka si ni kɛnɛya di an b'a lajɛ k'a fɔ an bɛ Korogo bi Korogo ka bɛn août kalo a ye tile 4 ma san 2026 Korogo wajulu o kɛnɛba de filɛ nin ye sɔni Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba a Seydi Sɛrifu Usumani Madani Haidara a bɛna kɛnɛ lasɔrɔ an bɛ foli lase Basali Sangare ma yan fo Dalabala ayiwa Selenge mara kɔnɔna na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Kati bɛɛ lajɛlen fo ka Bamakɔ bɛɛ fo nin waati in na ka Seku Fasigi Dunbiya Sulemani Dunbiya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲina Sanafara comité kɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲɛ hali sisan o la an ka zikiridalaw u b'u sɔnna hali sisan an bɛna ka na kuma di an ka zikiridalaw ma u k'u gɛrɛ ka na u kana ka na tɛmɛ ni baara ye halisa Kadiriya kalandenw bɛ mini Shazaliya kalandenw bɛ mini Suna kalandenw bɛ mini Anisaru kalandenw bɛ mini an k'an janto Mamadu mɔdenw na aya kutubu ka kutubu waliju ka waliju yaba madani denge Seydi Sharifu Haidara kutubu la kutubu waliyu la waliju ba madani de Seydi Sharifu Haidara kutubu ka kutubu waliju ka waliju yaba madani denge Seydi Sharifu Haidara kutubu la kutubu waliju la waliju ba madani de Seydi Sharifu Haidara kutubu darila Haidara waliju darila Haidara alangini no baby go Seydi Sharifu Haidara silame udarila Haidara mumini udarila Haidara alangini no udarila Seydi Sharifu Haidara yema sebe baby go Haidara manyuma udarila Haidara yema udarila Haidara sunama baby go Seydi Sharifu Haidara Musoba udarila Haidara Soli girakama Haidara Pamina tadega Haidara Abulai deno Seydi Sharifu Haidara Soli la girakama Haidara Nebi ponye seye Haidara Seydi na Sharifu ye Bamadani dele Haidara Masida dele Haidara Sharifu Haidara kutubu la kutubu la waliju ba madani de Seydi Sharifu Haidara Masebeu bebigo Haidara Manyuma undarila Haidara Musoba ukumagando Haidara Igera sababu nyumae Haidara Kuba dibiju Ekirite ukumagango Haidara Igera sababu nyumae Haidara Kuba de kujugula Organizate mangando Haidara Igera sababu nyumae Haidara Kambo fili jugula Haidara Jamakulu mangango Anisari doni mangango Haidara Gera sabunyu ae Haidara Kambo de kujugula Ademe sa umangando Anisaru deme sa umangando
mango Haidara Igera sabu nyuma Haidara Kambo bijugula Haidara Dokumbi bange vale bula Haidara Iyo bote kunjugula Ndokumi sonyali ula Haidara Iyo bote kunjugula Haidara Ni sherifu Haidarate Haidara Agumi sira minga o sira koni kunti sira nyuae Haidara Igera sabu nyuae Haidara Aungera duga deunye Haidara Igera sabu nyuae Haidara Igera furuke nyuae Haidara Igera sabu nyuae Haidara Igera ala donae Abade igera sabu nyuae Haidara Igera kira donae Haidara Horomuso mangango Haidara Horomuso mangango Haidara Fuga Haidarafu Haidara Igera sabu nyuae Haidara Kubode kunjugula Haidara Furukale bula Haidara Igera sabu nyuae Haidara Kubode bijugula Haidara Furuke tonyoliula Haidara Igera sabu nyuae Haidara Kambo nogo jugula Haidara Madani dengefo Haidara Mazida dengefo Bamadani dengefo Haidara Hasanu dengefo Haidara Kutubu ka kutubu Haidara Waliju ka waliju Haidara Ya Bamadani denge Seydi Sharifu Haidara Kutubu la kutubu Walijo Security umangando Organizator umangando Haidara Technician umangando Akai jamakulu umangando Haidara Chafi umangando Organizatrice umangando Haidara Modoni ba umangando Haidara Anyeba umangando Koseidi Sharifu Haidara Kutubu la kutubu Walijula waliju Ya ba madani denge Seydi Sharifu Haidara Voilà. Merci Sama. Ambe Sama fo ka awale ɲuman dɔn a ka ni dɔnkili dumanba in na an bɛ ala deli ala ka kɛ hɛrɛ o hukumu kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sɔni an fana an karamɔgɔ Seydi Siriki Usumani Madani Haidara ale bɛna kɛnɛ sɔrɔ yan'o cɛ an bɛ segin ka taa Moribabugu la ni ala ni kira sɔnna a ma an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ wulila ka ban sɔni a bɛ se yan ni ala ka jɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ direct la aw minnu bɛ yen ni aw bɛ so walima ni aw koronnen don aw bɛ se ka a lajɛ nin waati in na Sherifila officiel la YouTube kan Facebook kan o n'a ɲɔgɔnnaw la an bɛ an ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ ka faamuyaw sɔrɔ an bɛ segin Moribabugu la Elhaji Usumani Kane ma inshallah sɔni an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka jɛ ye. Ola sisan an bɛ segin an bɛ taa Mali la an bɛna wele bila sisan Lamini Kulubali ma.